Wala dankun bɛ ɲini asiya bɛ to ka wala donso ye wala dankun a ka wala Fatigi wala Murukalatigi Kolon tɛ Hatɛ siga tɛ nin kuma in ale la dankunbaarɔ kolon tɛ donsow bɛ taa dankun na ka taa kow malɔ dankun na ka taa bɛnkanw ta dankun na o gun kan bi tilegan in na foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di manden ni wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka somaw ni domaw ni wayibaw i k'a dɔn k'a fɔ jinɛtigiw donsokɔni kanubaw fɛn fɛn bɛ yen anw fɛ faso maliba in ale kɔnɔ yan manden ani wasolo an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni donsoya dɛmɛbaw donsoya sankɔrɔtabaw an b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ nin ye an ka jɛmukan sanuma ale sigilen bi tilegan na jɛmukan min n'a bɛ sigi sibiridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 ani kiridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 k'an ka so cɛ ni kungo cɛw maɲumanbaliw tɛgɛla jelimaw gingirinin fi simo sɛgɛ ni kankuru ni ka olu sɔrɔ ni ka olu baro ni ka olu lanisɔndiya nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw ani donsokɔni fɔlaw kɔrɔlen lafasabaw ani kɔrɔlen labatobaw bi an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ta ni ka di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ u sigiyɔrɔw la minnu yɛrɛ ko arajo Arc-en-Ciel an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi tilegan in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ minnu yɛrɛ fana ko Bakari Sangare namara faama bi an b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo u sigiyɔrɔw la k'u ni ko k'u dansɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ bi tilegan in na jɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba arajo Arc-en-Ciel directeur ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ale ma ka taa se arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a k'a fɔ nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen réseau Mamelon ani arajo Arc-en-Ciel ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ la karamɔgɔ Bekayi Kone réseau Mamelon ɲɛmaaba nin waati na a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se karamɔgɔ Balikasum ale ma Amadu Ture bɛ yen tonton Modibo Fode Sangare arajo Arc-en-Ciel tigi nin waati na bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bamakɔkaw fɛ yen fo ka taa se arajo Arc-en-Ciel kanubanci fɛn o fɛn ni olu bɛ diɲɛ fan o fan fɛ an ka foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di u bɛɛ lajɛlen ma i k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ an b'an ka donsobaw fɛn fɛn bɛ yen Buguni a n'a nɔkandugu la an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na karamɔgɔ ko kelen Sedu fo ka taa se karamɔgɔ Bugu Jakite ale ma y'a dɔn dankɔrɔba in ale nɔngɔn mara kununko an bɛ dugawu kɛ a ye Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare. Namara Fama i n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ kɛ yan ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. An sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni Hɛrɛma kɔnɔ centre ma ka dabɔ ka ɲɛsin CMDT ma Sikaso ta goudron ba in ka dɔn k'a fɔ ale da la RN7. Bi an bɛ donsoya dɛmɛbaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Jigiya minɛn talen bɛ ni k'a sigi association jigiyabulon maaw olu kɔrɔ karamɔgɔ Sɛki Umaru Tɛnbeli jinɛba Nantumɛden ni kalifa denkɛ ale n'a ka cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔrɔ bi tilegan in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama Tarawele Buguni Adama olu kɔrɔ bi tilegan in na ka taa se karamɔgɔ Sɛki Jalo ma Seyidu Konare Alifuseni denkɛ fo ka taa se Vajalo ale ma ka dɔn k'a fɔ an ka doyen bɛ karamɔgɔ Sɛki Jara bi tilegan in na ko nin dankɔrɔba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Kɔlɔbɛ Kulubali Sunbaden ni kɔkɔden Bugunikaw ka magoɲɛ jiri turabubatigi ni jiritigi dankɔrɔba in ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na fo ka taa se Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ma ba jɛnɛbaden Kiriba Sedu i y'a dɔn k'a fɔ sandɔn kumatigi ni kalodɔn kumatigi dankɔrɔba in ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ɲɛnukaw ka banamini kalama ɲɛnukaw ka masa Kulubali masajan i y'a dɔn k'a fɔ diɲɛ lamini mansa ka dɔn k'a fɔ bi tilegan in na an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. An karamɔgɔlakaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo k'aw bonya bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Dankɔrɔba min ye Bakari Sangare Namara Fama da don micro la, dankɔrɔba min ye donso jɛmu ɲɛ yira Bakari Sangare Namara Fama la, Burulayi Samakɛ den kelen k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'a jɛkomaɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ka foli ni tanto ni waleɲumandɔn ta ka di an ka dugu mara mansaw ka taa se an ka dugutigilakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka diinɛ ɲɛmaaw fɛn fɛn bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Yarabi ye an kerecɛnnakaw, an k'a fɔ ten sa kɛ olu ka donba dɔ ye ni an b'a fɔ ale ma ko Noël. I ka dɔn k'a fɔ o ye olu ka ɲagaɲaga donba ye, i n'a fɔ an ka seliw b'an bolo cogo min na. I ka dɔn k'a fɔ an ka communauté chrétienne fɛn fɛn bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ko Ala k'an ka san hɛrɛw caya, ko Ala k'an minankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. O ye tilegan in na n tɛ se ka tɛmɛ ne yɛrɛ muso bɛ yen Marie Thérèse ni o ye madame Kanute bi tilegan in na an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko Ala ka san hɛrɛw caya ne ni anw ni ale yɛrɛ ma. I ka dɔn k'a fɔ ko Ala ka furu jidi, Ala ka fɛn bɔ an na fɛn minnu yɛrɛ ka fisa ni an yɛrɛ kun ye. An b'an terikɛ yɛrɛ sɔrɔ ni k'a fɔ ye Papis Kanute dankɔrɔba in ka bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na. N karamɔgɔkɛ bɛ yen Burama Kulubali Sɔnko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka dɔn k'a fɔ bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni ladawuli ye. Karamɔgɔ Abu ale ko cogo di? K'i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ni ɲɛna nimisa kɔnɔ wakɔrɔ nimisa i kana da mɔgɔ la kami ɲiga ye dɔnna misi ɲiga ye dɔnna mɔgɔ tɛ sɔn saga ɲiga ye dɔnna mɔgɔ man ɲi ka mɔgɔninfin ɲiga ye kɔnɔ i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi. Siga tɛ kuma in na, diɲɛ kɛra woroto warata ye. An t'a dɔn an b'an ko min, an t'a dɔn an bɛ taa ja yɔrɔ min. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di an kanuba n'an ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ foliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Karamɔgɔ Jigi Jakite ani Sɛki Umaru Tɛnbeli u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ Manabugukaw fɛ, karamɔgɔ Baba ale ka sayɛlɛma hukumu kɔnɔ, o duman kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ an bolokɔrɔ yan ka taa se karamɔgɔ Abulayi Tarawele Muntugula Abulayi Yɔrɔ Sidibe ani Seyidu Konare association Jigiyabulon secrétaire général u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ Bamakɔkaw fɛ, Yɔrɔ Sidibe ka da la, o duman kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yan fo ka taa se karamɔgɔ Seguba Tarawele ale ma. Yarɔ dumanw caman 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 bɛ an bolokɔrɔ bi, duman minnu i ka dɔn k'a fɔ an bɛna minnu di aw ma ka tila ka kunnafoni di fana kɛ aw ma. I ka dɔn k'a fɔ koba minnu b'a la ni ka kɛ bi an ka donsoko in kɔnɔ faso Maliba in ale kɔnɔ, a kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba Buguni fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Mali dugu wɛrɛw caman ma. I ka dɔn k'a fɔ minnu bonya donna an na bonya ni karama kɔnɔ, i ka dɔn k'a fɔ an bɛna baro sigi olu de kan bi ka o kunnafoniw ta k'olu di kanuba ni ladiyabaaw ma, k'o di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Barisabula a fɔra ten ko Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ fa la, u bɛ ba la. I ka dɔn k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ tile la donsow bɛɛ lajɛlen de tun jɛ ye fɛn kelen pe ye. I ka dɔn k'a fɔ u tun bɛ fara fɛn kelen pe fana kan. Barisabula ni donsokɛ kelen tun ye ko min sɔrɔ ou bien ni donsokɛ kelen pe min kunko tun bɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ o tun ye donso kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye kunko ye. Anw de ko ko Manden kɔrɔma, donsoya kɔrɔma. I ka dɔn k'a fɔ o kun kan ni an sigira jɛmukan ninnu kɔnɔ, a ka di an ye ka Manden kɔrɔma fitinin minnu ɲɛfɔra anw ye, ka dɔn k'a fɔ ni ka olu baro kɛ ni aw ye. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di an lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn b'a la n'u k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Lamini Kɔnɛ ka dɔn k'a fɔ nin waati in na a bɛ lamɛnniw na bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Karamɔgɔw aw ni ko an ka jɛ ka sira di Filadugu Samuni denkɛ Jigi ŋɔnifɔla wololen ŋɔnifɔla la, Jigi Jakite a ye min fɔ Sɛki Umaru Tɛnbeli ale ɲɛna Manabugukaw fɛ, an ka jɛ ni k'aw lamɛn. Ne ni mana ɲɔgɔn ye yɔrɔ yɔrɔ rɔ, ne nana kura kura bi dɛ. Nin bɛ kunnakɛrɔ ma jama ɲɛmɔgɔya le kunnakɛrɔ Tɛnbeli. Dɔgɔnɔ faama kɛnɛ wala lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ dɛ. Nin bɛɛ ye kunnakɛrɔ, donsoya le kunnakɛrɔ. Nin bɛɛ y'i kunnakɛrɔ, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ. Nin bɛɛ y'i kunnakɛrɔ, jama ɲɛmɔgɔya le kunnakɛrɔ. Nin bɛɛ y'i kunnakɛrɔ, jigiya bulonko le kunnakɛrɔ. Nin bɛɛ y'i kunnakɛrɔ, jinɛtigiya le kunnakɛrɔ. Nin bɛɛ y'i kunnakɛrɔ, donsoya ko le kunnakɛrɔ. Tɛmɛli. A bɛɛ ye kunnakɛrɔ, Tɛnbeli, jama ɲɛmɔgɔya le kunnakɛrɔ, Tɛnbeli ni so. Mɛri kunnakɛrɔ, jamatigiya y'i kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Bugunikɛ ye namara faama ye ne wulala, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ. A diyara n ye. Kameramani yaya ni su, kameramani yari kunnakɛrɔ, n ni su. Jamatigi yari kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Mutula ŋɔni fɔ a bila ne wulala, ŋɔnitigiya le kunnakɛrɔ tɛ kɔrɔbɔ. Donso ye miiri la, sogo miiri, sogoko de kunnakɛrɔ dɛ. Tɛnbeli ma ŋɔni ka mɛn kɛnɛ wulala, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ, n ni su. Ne wale festival kɛ, jamatigiya le kunnakɛrɔ ni su. Jamatigi kunnakɛrɔ. Den bɛɛ la donna bɔlen tɛ diya la, ma lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Jeli bɛ ni sigi la, a bɛ miiri la, jelitigiya de kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Dansɔgɔ. Konare seru ma na kɛnɛ wulala, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Mɛri kunnakɛ, jamatigi kɔni kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Nin bɛɛ ye kunnakɛrɔ, ma lɔnnitigiya le jigiya bulon bolo la. Nakuini wulala, nakuini wulala, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Ne karamɔgɔ ye nin fɔ ne ye jigi, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ. Tɛnbeli. Buguni namara faama ye ne wula, kaseti zuyeli kunnakɛrɔ weya dɛ. Jigiya bulon cɛdenw ka ne wulala, jamatigiya la ye kunnakɛrɔ tɛ kɔrɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi tilenkɛ in na, an bɛ donsow fo. An ka ne wulala, sabutigiya la ye kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Gɛngrɛnlenfin sinbo sɛgɛn ni kankuru maɲumabaliw tɛgɛla jelimaw. Imura jigiya bulon na lɔngolo, lɔnnitigiya la ye kunnakɛrɔ tɛ kɔrɔ. Minɛnkɔrɔmina donso ni kɔnkɔrɔmina donso, tuni kɔrɔ degun-degunba ni tuba kɔrɔ degun-degunbaw. Kɛlɛnko kɛlɛ man ɲi badenya, kɛlɛnko kɛlɛ man ɲi jɛɲɔgɔn kɛlɛ ni gariya di kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Sajugu kɛlɛbaw ani jinɛjugu barobaw kɔni, bi tilenkɛ in na, an ka foli b'u ye. I barika, i barika Tɛnbeli, lɔnni di kunnakɛrɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, sogo faga donsow de ko don, donsoya kɛba kɔrɔma tigiw de ko don. Bi tilenkɛ in na, o donsow k'u ni ko. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, donsow man ca. Jigiya bulon ka mɛn fo la, lɔnnitigiya la ye kunnakɛrɔ, Tɛnbeli. Musa Watara ni donsow sɔrɔla ni k'u fo bi tilenkɛ in na, bamananw ko ten ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni dibi tɛ, juru tɛ. Fɔlɔ fɔlɔ. Ko ton gulonnen bɛ bɔlɔ la, ko bɔlɔ yɛrɛ fana gulonnen bɛ ton na. Nin fɔ yɔrɔ le kini wala ŋɔnitigiya le kunna. Bi an bɛna baro daminɛ ni i ka dɔn k'a fɔ donsoya dɛmɛbaw de ye, donsoya in sankɔrɔtabaw ani donsoya in sinsinbaw. Tɛnbeli, lɔnnitigiya le kunnakɛrɔ. E ma ye, jigi b'a la ka cɛjuru in fɔ dankɔrɔba min kun ee. Jɛnɛba na dumɛ denkɛ kini wala, lɔnnitigiya de kunnakɛrɔ. Dankɔrɔba min ye nkalontigɛ fara a tɛnɛ kan, min ye ɲɛngoya fara a tɛnɛ kan. Ne nalen jigi nalen ŋɔni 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 ne kunnakɛrɔ tɛ. Denkɛnin min n'a dusu don kabini a fitinin fo ka na se bi ma. Bɛɛ ni naga, bɛɛ ni lakuru. Dusu jɔn de ko don? Magonya dusu de ko don. Bɛɛ ni jabate. O Sɛki Umaru Tɛnbeli, o kɛ mɛn ni ka tɔn belebeleba min sigi n'a bɛ wele ko association Jigiya Bulon. I mana kɛ soma ye. Jigiya bulonba, u ye bulonba min jɔ ni ka daba yɛlɛ k'a bila daba fila bɛɛ kɔni, ko bɛɛ lajɛlen n'a ka kan, e de bɛ se ni k'i yɛrɛ kun bɔ a la. I mana kɛ fantan de ye. O jigiya bulonbaw, olu de sigira ni ka u miiri furakɛniya kɔnɔ, san o san u bɛ to ka festival donsokɔni belebeleba o b'a la bɛn, i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, palais de la culture la. Mara faama nin bɛɛ y'i kunnakɛrɔ ka Mali donsow, farafinna donsow bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ni ka taa i ka dɔn k'a fɔ festival belebeleba ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ nin furakɛ ninnu fana hakilina dɔ fana kɛra fɛn min ye k'anw ka donsow sankɔrɔta, manden kɔrɔma min b'a la ni k'a kɛ aa kabako. K'a kana to kɔ, barisabula ko seko ni dɔnko dɔ don farafinna yan. Wa u ma dan donsow yɛrɛ fana dɔrɔn ma, dankɔrɔba minnu bɛ donso ninnu na dusu ni o ye donsokɔni fɔw ye, u ye olu ta ni ka olu da u kɔ la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka donsokɔni animateurs yɛrɛ fana ta ka da u kɔ la, ka donso jeliw yɛrɛ fana ta ni ka da u kɔ la. Kabako, ne na jigi juru fɔ jɔn ye? Filadugu Samini denkɛ jigi, n'i ye jigiya juru in ta bi tile na ka association jigiya bulon maaw ni ka olu sɛgɛrɛ, ne bɛ taa Italikaw fɛ yen Malita. Aa, kabako, n bɛ taa Itali bi tile in na kɔni, Malita. Donso denkɛ banba bɛ yen. Donso denkɛ dɔnni bɛ yen, furakɛni fitinin furankɛni min dusukolo y'a labɔ ka taa faso Maliba in kɔfɛ, n'a ye kɔgɔji tigɛ ka t'i da Italikaw fɛ yen, n'a diyara a la kɔni, a donso don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ manden kɔrɔma in yɛrɛ fana kanuba don, wa a kɛbaga don kɔni. Saka Dose Tarawele, Umaru Nɛgɛba Tarawele burankɛ, Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔrɔkɛ de ko don bi tile in na. Yarɔ, o ye kumakan fila ye ka tugu ɲɔgɔn na dɛ. Mori kamalen jigi ye kuranɛ ye fo ka diɲɛ ban, kuranɛ jigi ye misiri ye diɲɛ kɔnɔ, misiri jigi ye galamaga ɲuman ye, ne bɛ jigi ye ɲɛ kelen ye fa diɲɛ kabako. Aa, kabako. Maa tɛmɛnen b'a fɛ k'i ɲininka bi sini nin fana rɔ bɛɛ man kan, tubabu b'a fɔ tubabu kan fana rɔ, u b'a fɔ ko devant la masi Tɛnbele, kɛnɛ kan, ne b'a fɛ k'i bɛɛ kan, ɲininka bɛɛ kɛnɛ ɲɛna. ni kɛnɛ fana la ko Tɛnbele ne wulala Bamakɔ ka yan kɔni ko barasiya de ko Eh! Tɛnbele ne wulala. Kabako. Tɛnbele n'an ka kɔrɔlen dɔ barika la fɔlɔ fɔlɔ mani. E tɛ fitiriwale ye jinɛba na U bɛ ɲɔgɔn ye lon min na Tɛnbele ko ne ka wa fɔli kɛ larabi laso Tɛnbele nin kuma ninnu fɔra ɲɛna yɔrɔ min na ko Tɛnbele biri cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayi jigi, e dɔrɔn tɛ o, ayi, e dɔrɔn t'o ye dɛ. O don tilalen kɔni fɔ o fana la Tɛnbele Bɛɛ ni Jabatɛ ne ma Tɛnbele ɲɔgɔn ko ye fɔlɔ fɔlɔ mande. Ayi, Ne bara 3000 ta ka bɔ n na nafolo la ka ci Tɛnbele ma Orange Money fana la Tɛnbele bɔra ka kɛlɛ ye ne bolo O tɛ bɛn a ma o, ayi, bari sabula ale b'a ka ɲumanya de kɛ Ala de kama a n'a dusukun Ko kɔni. jigi sabali. Ne bɛ taa nkɔni fɔ yɔrɔ yɔrɔ n tɛ donso la dɔrɔmɛ kelen kɔ. Ayi. N bɛ taa nkɔni fɔ yɔrɔ yɔrɔ n tɛ soma la dɔrɔmɛ kelen kɔ. N bɛ taa nkɔni fɔ yɔrɔ ni n tɛ nkɔni fɔ lawale fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman. Ayi. A ko n dɔgɔnin kan dɔwɛrɛ kana kɛ dɛ, ko bɛɛ ni Jabatɛ a ye wari nana sigi ne kɔnɔ ninnu fana ma o bɛra n kabakoya Tɛnbele ni su. Ne kɛrɛfɛ jigi taba kuma de ka ca, jigi taba in tɛ bɛɛ ye. Bunadamaden dɛmɛli kuma fɔba in tigilamaw de ka ca, nka a tɛ bɛɛ ye. Cɛbakɔrɔ kankelentigi dɔgɔyara. Jinɛ fɛ ba ni wulala Tɛnbele ni su mako ɲɛmɔgɔ ni wula ni filɛ muso ni kisi la n tɛ ma. Ne m'a fɛ yen ko ne bɛ dankɔrɔba min fara Sɛki Umaru Tɛnbeli kan faso Maliba in kɔnɔ yan bi, diɲɛ dugukolo in kɔ kan, o ye Dose denkɛ Saka Dose Tarawele de ye Italikaw fɛ yen Malita. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n sigi ko 10 jɛmukan in kɔnɔ, e ma ye n tɛ sɔn ka dankɔrɔba in tɔgɔ fɔ. Tɛnbele ne mana jigi juru fɔ diɲɛ lon o lon bɛɛ man kan. A ɲɔgɔn man ca. Hakili jigi jigi. Saka Dose Tarawele ɲɔgɔn man ca. N ye dankɔrɔba in sɔrɔ Ala ni Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni. Ale baden teri don, a filanin teri don, wa a burankɛ yɛrɛ fana don kɔni. Ko ka siman bɔrɔ 100 di ne kɔnɔ ninnu fana ma, ka tolifin 100 di ne kɔnɔ ninnu ma, ko so ma se ban jɔ la Tɛnbele. Segi Jalo ni Fa Jalo le k'i miiri a la, u k'u miiri wolofa kɔrɔlenw na, k'i miiri wolona kɔrɔlenw na la, ka ŋɔni fɔ samu na hinɛ lamina o fana kɛra la. N bɛna Saka Dose, n bɛna a wele wa a ka don jigiyabulon na kɔni. Bonya kɛ siso la. Barisabula ale ye jigi tabaa dɔ ye, i n'a fɔ association jigiyabulon maaw ye jigi tabaa dɔ ye cogo min na kɔni. Ni fonisere foniserew yɛrɛ dama hinɛ mansaw farala ɲɔgɔn kan diɲɛ ko ko kɔnɔ, Ala bɛ bɔda dɔ di o bunadamadenw ma. Karamɔgɔ Sɛki Sidibe radio Peace FM na yen, nɛgɛ karafe dumanba don Peace FM na bi tile in na, n b'a fo n karamɔgɔ don dankɔrɔba in ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɔni. Aa Ala de k'a bila i fɛ k'o da n ye k'an kɔni fɔ bolo o diya n ye Ala. Yɔrɔ ka lagare bulon ko tɛ wa? Ne jiginna ne kɔnɔ kɔnɔ lon ni lon fana la a bɛɛ man kan ne b'a fɛ bila Tarawele mana ŋɔni fɛn fɛn fɔ diɲɛ kɔnɔ ne fana ka ko fɔbaga ye dunya kɔnɔ Tɛnbele na n k'a bila yan ŋɔni dɔɔni f'i la Tɛnbele jigiya bulon na foli bɛ jigi la. Diɲɛ tɛ kunfɛ ko ye wa? An bɛ nin fɛn fɛn na nin bɛɛ lajɛlen ye kunfɛ ko ye. Ko bɛ kunfɛ ko ko bɛ kunfɛ ko jigiya bulon na ko bɛ kunfɛ ko ko bɛ kunfɛ ko e Tɛnbele nin bɛ kunfɛ ko ye yala ya Tɛnbele ne wala Jɛnɛba Nantumɛ denkɛ i ye ŋɔni lamɛn Nafi marikɛ i ye Tɛnbele ni su n bɛ Segu Tɛnbele wele ka barika jigi sa ka Musa Tɛnbele wele k'i ba tɔgɔma wele o Konarɛ Sedu ne wala i ye zoli le ko jigiya bulon zoli le i ye mari ne wala i ye n fa jalo ne wala la awa segi jalo ni su na mari wele ka mari magalu wele i ye mamuru wele kan bilenjo mamuru tɔgɔma ne bɛ namara wele ala arika seli la o Buguni arajo la i ye Abubakari Sangarɛ a ye da mɔgɔlu la fila fila mɔgɔlu la saba saba mɔgɔlu la juguya kuma man ɲi fadenya kuma man ɲi tɔgɔtiɲɛ kuma man ɲi sinji fara man ɲi ala cɛ duman fara man ɲi ala kabako an y'an sabali Tɛnbele santani Mamadu kama ala kira Mamadu salala wasalimu cɛ bɛɛ ma ko fɛ Tɛnbele ayi ayi wa bɛɛ tɛ kɛ ne fɛ ne tɛ diya bɛɛ ye kana ɲini i ka diya bɛɛ ye mɔgɔ den tere den ye mɔgɔ sinamuso den tere den ni bi mɔgɔ cɛ o kɛ juguya kuma mɔgɔ den tere den ye mɔgɔ kɔrɔkɛ den tere den ni bi mɔgɔ baro tiɲɛ o kɛ asiriya kuma kumare i ye Tɛnbele ne wala an k'an sabali ɲɔgɔn kɔrɔ saya mana na nin bɛɛ bɛ ban don dɔ la siga tɛ o la saya mana na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban don dɔ an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di association jigiya bulon cɛdenw olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn barisabula nin tɔn in ka bon kojugu barisabula walankatalen bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i ka dɔn k'a fɔ minnu ye faso maliba in denw ye i ka dɔn k'a fɔ fo ka taa se nationalité wɛrɛw ma maa caman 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 kɛlen bɛ ni ka u yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ nin jɛrɛ jɛkuluba in ale kɔnɔ ni a ɲɛmaaya bɛ Sɛki Umaru Tɛnbele ale bolo Jɛnɛba Nantumɛ denkɛ dankɔrɔba ni min ni ministre de la culture ya ka kan jamana in kɔnɔ an ka seko ni dɔnko o minisiriya kan ka di maa min ma bi ni dankɔrɔba in don k'a sababu kɛ a ma dan i ka dɔn k'a fɔ donsokɔni ko in dɔrɔn ma seko ni damayira ye fɛn o fɛn ye anw ka seko ni anw ka seko ni dɔnko tigilamaw ye dankɔrɔba in b'a kɛ a kɛra ka nafolo bɔ a yɛrɛ kun k'a di a kɛra k'a tigi ta tigɛ ta ka taa yira maa la maa min bɛ se k'a mago ɲa ni Sɛki Umaru Tɛnbele a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ an b'a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi an bɛ Kaba Jara sɔrɔ ka fo ye bi Buguninka den dɔ don Buguninkaw ka dolo filabulakaw ka nani kun an b'a sɔrɔ ni k'a fo i ka dɔn k'a fɔ association jigiya bulon ale kɔnɔ ye ka foli ta ka di karamɔgɔ Sɛki Jara le doyen ale ma Sɛki Jalo ni Vajalo an b'u sɔrɔ ni ka u fo Alifa Kunandi Mari ni Joli an bɛ nin bɛɛ fo ka foli di Buwatogola ale ma bi tilegan in na dankɔrɔba in ko ne ko k'a ni ko ka foli di ka dɔn k'a fɔ jigiya bulon cɛdenw fɛn o fɛn bɛ yen Mamudu Sidibe an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo Adama Tarawele jigiya bulon dugakɔrɔni an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ nin tun ye Filadugu Samuni denkɛ jigi ani association jigiya bulon maaw olu ye ɲɔgɔn na nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ kunnafonidi kɛ kanubaw ma i y'a dɔn nin kalo tile 28 n'a bɛ bɛn tilata nata ma Bugunikaw fɛ yan o ye Dama Dumuya Buguni Dama Bilakɔrɔ Sedu ka kalanden ale ka sanyɛlɛma belebeleba min bolodalen don Bugunikaw fɛ yan ne Yɔrɔ Sidibe ani Abulayi Tarawele Muntugula Abulayi u bɛna jɛ ka na ni sanyɛlɛma tulonkɛba in ale kɛ Bugunikaw fɛ yan yarɔ a bɛ bɛn tilata nata de ma mardi nata ka dugu jɛ araba la fɔli bɛ kɛ Dama Dumuya ale ka da la Turabugulakaw fɛ yen a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na nɛgɛ kɛrɛfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin kalo tile 30 ni a bɛ bɛn juma nata ma Bɛyaba Samakɛ Zenibaya solikawuli kɛbaw minnu b'a ɲɛdɔn cɛ kelen pe min ye Buguni ni Bamakɔ kɛ nun ni da cɛla ye cɛ kelen pe min ye Buguni ni Bamakɔ nɔgɔya i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ Buguni magobatigiw bolo. O Bayaba Samake a denw ka kɔɲɔko bɛ yen ani Selenke Seduba, yarɔ ale yɛrɛ fana ye transporteur belebeleba ye ka bɔ Selenkekaw fɛ yen. Ale ye denkɛ Sibiri Bagayogo ka taa se Modibo Modibo Samake ale ma, ni o ye Bayaba denkɛ ye. K'a dɔn k'a fɔ olu bɛna furu kɛ anw fɛ yan janvier kalo tile fɔlɔ, nka juma nata ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 30 ma, mabakaw ka kɔnɔba, afuden kɔnɔba, afuden diɲɛ lamini kɔnɔba, kɔnɔw ka kɔnɔ, ale bɛna i tigɛ bila cɛjuru la Bugunikaw fɛ yan ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Bayaba Samake ale ka denbaya da la Turakabugulakaw fɛ yen, yarɔ maa welelenw ka ca a kɛnɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen, janvier kalo tile 7, Masabila Karimu, k'a dɔn k'a fɔ Masabila Dankun Karimu wulen de ko don, turabutigi ni yiritigi, dankɔrɔba in a ka sanyɛlɛmaw sera. Sanyɛlɛma ninnu bɛ bɛn k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 7 ale ma. Muntugula Abulayi yɔrɔ ka lagare bulon, ale de ye a fɔlikɛla ye. Abulayi Tarawele bɛna i tigɛ bila cɛjuru la Sɛsuguni terrain na, Karimu Jakite olu ka denbaya da la nin kalo in tile 7. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn an b'a ta ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ jɛ ka sira di Abulayi Tarawele, Muntugula Abulayi yɔrɔ ka lagare bulon, ale ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ an bolo kɔrɔ yan, a ye min kɛ ɲanigɛla ngɔmɔ ale la, min kɛra k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, Bɔlɔkɔrɔkaw ka bɔlɔbɔ senfɛ, ni dankɔrɔba min nana ni sogo ɲɛnama ye, minɛn ɲɛnama ka na di Muntugula Abulayi Tarawele ale ma a kɛnɛ kan. A don karamɔgɔ Burama Kulubali Sɔnko ale tun bɛ kɛnɛ kan, Namara Fama fana tun bɛ kɛnɛ kan, ni o ye ne yɛrɛ, ka taa se karamɔgɔ Manden Kulubali ale ma. An bɛ foli di an cakɛɲɔgɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Buguni arajoso kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, ko ni ko k'u dansɔgɔ. Abulayi Tarawele a ye min fɔ ɲanigɛla ngɔmɔni ale ɲɛna, Bɔlɔkɔrɔ Seyidu terikɛ n'a jɛɲɔgɔn n'a sinji, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko kiya mugu dɔ bɛ kali wɛrɛ faga mugu dɔ bɛ kali nale tɛ mɔrɔ la nkɔmɔla mugu ni kali Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni min taara ka ne ka donso dumanw sɛgɛrɛ bi tilegan in na, ne ye dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen kɛ donso sogo kan dankɔrɔba min bolo, Nɛgɛba denkɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele, Batuma furukɛ ale bolo, bi tilegan in na a bɛ ne hakili jigin donsokɛ in de la. An b'a sɔrɔ ni k'a fo Turakabugulakaw fɛ yen. Yarɔ Sɔrɔngo a tun bɛ janjo belebele la Sikɔrɔlenkaw fɛ yen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsokɛ in ti bɛɛ mugu ciba de cayara, n'o tɛ donsokɛ ti bɛɛ. Donsoya kuma fɔba in de cayara, n'o tɛ donsokɛ in ti bɛɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ yen ko so fagabaga de ka ca, nka donsokɛ ti bɛɛ. Kungo in yɛrɛ fana yaalaba de ka ca, donsokɛ man ca. Umaru Nɛgɛba Tarawele ye donso ye, bana donso. Umaru Nɛgɛba Tarawele ye donso ye, bɛɛ faga donso. Umaru Nɛgɛba ye donso ye, k'a fɔ donso min ye tu caman lamini. Jugu taama donso bi tilegan in na an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ne ka Mali kaman tigi ani n ka dagbɛtura tigi kɔni. N kelen to ne boli la yarɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔ, nɛgɛ kɛrɛfɛ ka daminɛ ntɛnɛn fo ka n'a bila fo alamusa, Namara Fama ye o bɛɛ lajɛlen kɛ dankɔrɔba min bolo donso sogo dun na kɔnɔ, Umaru Nɛgɛba Tarawele de ko don. Donsolu sogolu boli kan bi tilegan in na an bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu fo. Ale ko ko donso ko ko sogow bolilen ale ma sɔn. Hali sisan n'ale ye marifa ta ka i munumunu so kɔfɛ, hali n'a ma dɔwɛrɛ kɛ, a bɛna n sama buruntuma caman na. Keriba Sedu ni Jɛnɛba Sedu kɔni, ba Jɛnɛba den kɔni, somadon so kɔni, ne ye damaɲɔgɔn min ye ale la manden yan, o ye Farabana Musafu Jalo ye. Farabana Musafu Jalo min ye somaya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la, ka tila ka donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la, nɛgɛ kɛrɛfɛ ka tila o la ka kɛ seko ye. Bɔlɔkɔrɔ Sedu bɛ se somaya la, a bɛ se donsoya fana la kɔni. Nin t'a baden teri de ye, i k'a dɔn k'a fɔ fasa ye bolo la wa ɲanigɛla ngɔmɔnen kɔni, ɲanigɛlakaw ka Jakarija, ɲɛnama minɛ Jakarija kɔni, warakala faga donso kɔni, ani malikɛ faga donso, dagbɛtura la kulukulu donso kɔni, ɲanigɛla ngɔmɔnen, hakili jigin ɲarakɔyaw ka yaa jan na kɔni. Jinɛ Maliki ka kalanden kɔni Ɲarakɔkaw fɛ yen nin waati na k'a ni ko Bakari Kɔlɔn bɛ Jasolakaw fɛ yen Bakari Kɔlɔn sitanɛ tɛ sunɔgɔ la A bɛ hakili jigin Lasinɛ Tali la Jafɛrɛntigiw ka sa i b'a dɔ kɔni Laji dalen bɛ Burukinakaw fɛ yen Dama Dunbiya dalen bɛ Turakabugulakaw fɛ yen yarɔ ale ka sayɛlɛma bolo dalen don a bɛ daminɛ tilata nata kɔni ni jurufɔ kɔnɔ min mankan filɛ Abulayi Tarawele a n'a karamɔgɔkɛ Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ olu de bɛna nin kɛnɛ belebeleba in na ɲɛnamaya Bugunikaw fɛ yan kɔni bonya ni karama kɔnɔ Seguba Sangare dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ Dusujanakaw ka tile Dusujanakaw ka don kɔni furakɛ ni hakili ye kɔni Balakɔrɔ Seyidu ka kalanden kɔni Seguba Sangare Turabugu ni yiri tigi kɔni Bamakɔkaw fɛ yen Sirakɔrɔ étage caman tigi Bamakɔkaw fɛ yen kɔni a barika ne ka kalanden ye n'o ye Alifa Ture ye a barika grand bɛ Bakari Berete kɔni a barika association jigiyabulon maaw olu ye karamɔgɔ Seguba Sangare kɔni Nin jurufɔ kɔnɔ min mankan filɛ nin ye ne bɛna i tigɛ bila Bugunikaw fana fɛ yan janvier kalo tile 7 kɔni masabila Karimu ka sayɛlɛma hukumu kɔnɔ kɔni ni ka denfaya to Madu Sangare Bayaden pini bolo kɔnɔ yɔrɔ Abulayi Tarawele n'ale ye Bayaden Madu Sangare ye dɔrɔn kabako ale ka ŋɔnifɔ jinɛw bɛ jigin de aw ni ko Faga mugu kan mɛn a sigi faga mugu kan mɛn la Kila bonya barika ka bariki kɔrɔkɛ ye bariki kɔrɔkɛ ye mun la Kabako yan barika bonya e tɛ fitiriwale ye dansɔgɔ Tarawele musomaden ɲanikɛla ngɔmɔ so ɲanikɛla ngɔmɔni a man jan nka tigɛ tɛ da a kunna yɛrɛ a bɛ fɔ ale ma de ko cɛsurunnin kunkanba kɔni ka yala donsokɛ senna teliman ni tigɛlaba teliman kɔni ɲanikɛla Jakarija kɔni ka ma juru kama ko dɔ bɛ kun fɔ tɛ ɲɛ bolo Bilakɔrɔ Sedu bonya la barika Bajɛnɛbaden kabako Bolo so mana bonya kelen tomo saba tigɛ k'i ma juru kama sabali ma donso dansɔgɔ kabako an bɛ Buguni donsow fo sogo faga donsow kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ hali ni a y'a sɔrɔ bi Buguni donsow dusukun kamikaminen don ka sababu kɛ an ka donsoba karamɔgɔ Bugu Jakite Birilakaw fɛ dankɔrɔba in ye soto aa an bɛ dugawu k'a ye ani donsokɔrɔ suw kelen kelen bɛɛ lajɛlen Ala ka tiɲɛ suma u kɔrɔ Ala kana du barika taa u fɛ kɔni Tarawele ba Usumani den ba Sali den ɲanikɛla ngɔmɔ ɲanikɛla ngɔmɔ ni min t'a dɔn nin ye ngɔmɔ le ye siga t'a la sogofaga jinɛ bɔlen cɛ kelen min ye ɲanikɛla siga t'o la dansɔgɔ sogofaga jinɛ a bɔra jinɛmali ye lɛnfara jinɛmari taarida a y'i sɛnsɛn k'i da i kun da a ka kalanden kan ɲarɔkɔ ye a tɛ kɛnɛ in kan nka a tɔgɔ bi yan a barika sogo caman na A dɔgɔkɛ bari yan. Su in na maa min bɛ kɛnɛ kan, i tɛ kɛnɛ kan, sogo ɲɛnama de bɛ yan su in na, minɛn ɲɛnama. Ɲanikala ngɔmɔ de nalen n'a ye k'a di Muntugula bulon ma. A sirilen filɛ arajo so mɔgɔ bɛ yan. I ni su. Nin yɔrɔ bɛ Sɔgɔni Segu wele. Batirila ko den. Cɛkɔrɔba don nka a tɛ yan. Denkɛninw k'a la latigɛ. Sogo faga yiribaga don. Sɔgɔni Segu tɛ yan su in na, a tɔgɔ bɛ yan. Sogo faga yiri b'ale fɛ. Muntugula bulon. Sogo faga jinɛ bɔlen ɲanikala ngɔmɔ ye. Ɲanikala ngɔmɔ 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 se ko caman na dɛ. Kɔnɛba tigi kɔni ani ɲankɔrɔkin tigi kɔni, Sɔgɔni Segu ja Batirina ko den. O jɔla bara ye. Fɔ ni hinɛla la, n'o tɛ fɛn b'a bolo a b'i diya. Sɔgɔnikaw ka sigi dolo kɔni, Sɔgɔni Segu ja Batirina ko den kɔni, ne ka dugukolo tigi kɔni. Wala Ablaye, bi anw tun bɛ kungo kɔnɔ, an bɛ sanji kɔrɔ. Ne ye téléphone bɔ ka Ngɔmɔni wele, ne terikɛ don, ne ye Bolokɔrɔ Jara ye. A ko ne ma ko n k'a f'i ye k'a bɛ na n'i ka sonsan ye. O kɛra minɛn ɲɛnama ye. N'i bɛ fɔli min fɔ, i b'a fɔ Ngɔmɔni i ko i dansɔgɔ. Ne ka kɔnɔkɔrɔ kɛmɛ so. Dansɔgɔ. Nin ko burula ni so. E lɔlen ni kɛnɛ kan. Jasola burula i kɔni. K'i ya barika bonya na dima. Dansɔgɔ. Tolo na sɛbɛ sa bɛn da kan bolo. Ne kɛrɛfɛ an bɛ donsow fo. Kaɲɔla dugu ko bari mɔsɔn na de zunguni fo jɔn ɲuman. Kimala wala yɛlɛ ni tigɛ ye. Yɛlɛ ni yɛlɛ tere ye. Suya dili ye. Nin ye filamasaw dɔn fɔli ye. Yɛlɛ ni yɛlɛ tere ye ko yɛlɛ yɛlɛ ni yɛlɛ tere ye. Lɔbiliya dili ye. Yɛlɛ ni ma yɛlɛ tere ye. Suguya. Yɛlɛ ni ma yɛlɛ tere ye ko yɛlɛ ni yɛlɛ ni yɛlɛ tere ye ko yɛlɛ yɛlɛ ni yɛlɛ tere ye ko yɛlɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn an b'a di arajo Arc-en-Ciel lamɛnbaajɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Dosokɔni kanubaw, dosokɔni lamɛnbaw, an bɛ aw bɛɛ sɔrɔ ni ka aw fo ni ka foli ta ka d'an ka jurufɔ kɔnɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni waati na Banikɔnɔ cɛ ale kɔnɔ yan. An bɛ min dɔn, an tɛ min dɔn, kɛrɛnkɛrɛnya na Vieux Sidibe, Vieux Jan, an b'a sɔrɔ ni ka fo ni waati na Dankɔrɔba in ko ko ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Kalandenw karamɔgɔ de ko don, ka foli di karamɔgɔ Burulayi Jakite ale ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko ko dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Cɛfalakaw ka kisi kɔnɔ dalen bɛ cɛfalakaw fɛ, Haruna Dunbuya Folonba, kabiri Moribo tile jurufɔ kɔnɔ in ale de ko don. Yɔrɔ k'a fɔ Dankɔrɔba in, an b'a n'a ka denbaya n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Ka foli ta ka di Buguni Burama Sidibe Jafrɛnba tigi Tiripani yɔrɔden, k'a k'a fɔ Sidibe fila ale ma bi tilegan in na. Yalawulen kɔ, an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na. Ne kɔrɔkɛ k'a ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ jɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe, k'a k'a fɔ sira ni kisi kɔnɔ ani Sedu Konare association tigiyabulon maaw ka secrétaire général. U ye ɲɔgɔn sɔrɔlen min kɛ Salifutugula ka kalanden, an bɛ jɛ ni ka o nɔrɔbila ye ni k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko. Ni su ko ni mɔgɔ ma fatigi ma don BM masenikaya ko bɛ fɔ fatigi seri BM Yɔrɔ Sidibe Sedu Konare barika de baro Siranen kisi kɔnɔ, Bamalakaw ka kisi kɔnɔba Konare monyala Konare barika de baro ni teri ni cɛ kɔnɔba min kasi yɔrɔ man ca tuguni, kɔnɔba min sigiyɔrɔ man ca tuguni kɔni. Saraden kisi kɔnɔ kunsi kɔnɔ de ko don Yɔrɔ Sidibe nɛgɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ tilata don a b'an fɛ Bugunekaw fɛ a Turakabugu fɛ yen Dama Dunbiya ka denbaya da la ye kɔni sinikɛnɛ tilata de ko don kɔni an kɔrɔ kɔni Dugu la o dɔnbaliya dibi juguba mɔgɔ banna jɛnɛji la alimami la dugutigi la a tɛ mɔgɔ tɛ di a bɛ ye fɔ tɛ mɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɛ yen n ko cɛ dumanw bɛ dugu in kɔnɔ yan minnu tɛ donsow ye somaw tɛ nka donsoya dɛmɛbaaw don fɛn fɛn bɛ taa dugu in ka taa ɲɛ siraw kan o ka di olu ye kɔni n'o fɔra bɛ hakili jigin Musa Jara denkɛ la Burama Jara labere ye kɔni a n'a baden teri n'a filanin teri Zagalo bon nin dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ yan an bɛ dankɔrɔba ninnu sɔrɔ ni k'o fɔ k'u ka médecin chef sɔrɔ ko k'a fɔ n ye kɔni donsoba in kan de ko n ka dɔnbaliya dibi ye dɔnbaliya dibi ye n ka dɔnbali ni dibi ya kabako Basiri na bonya la ayi barika Basiri ye foli ye manana fɔ tɛ mɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ nin don kɛra janto ye kosɛbɛ nin fɔli in a kɛra Yɔrɔ Sidibe denkɛ Sunkalo ale de tɔgɔ la ale ka page belebeleba dɔ bɛ yen ko Sunkalo Sidibe officiel SO o senfɛ dankɔrɔbaw caman tun bɛ kɛnɛ kan association Jigabulon Sedu Konare tun bɛ yen ka taa se an ka donsobaw caman ma an ka soma kamalenw caman tun bɛ kɛnɛ kan nin don Yɔrɔ Sidibe a ye Sedu Konare de tɔmɔ dankɔrɔbaw cɛla kɔni ka manden kɔrɔman dɔɔnin fɔ a ye jigiya sira min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni k'o dɔɔnin fana fɔ a ye ka tila k'a ka hɔrɔnya yɛrɛ fana fɔ a ye kɔni Alifuseni denkɛ kɔni yɔrɔ surɔ ko an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni kalaw terrain na yen kɔni a barika dankɔrɔba in ye n b'i fɛ kuma na kɔni dɔnbaliya dibi ye mɔgɔ banna siga tɛ kuma in na ni fɔ bɛ mɔgɔ ban san b'a sɔrɔ Sedu Konare i banna Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale ta ma kɛ donsoya kanu ye ten dɔrɔn dankunna donso yɛrɛ yɛrɛ de don kɔni Sedu Konare kɔni Salifu Togola ka kalanden de don yɔrɔ a jɛkoma ɲɔgɔn dalen bɛ États-Unis kaw fɛ yen Mohamɛdi Jabate Kadafi kɔni Mali kinkin ni sigida fagabaga kɔni Dagbɛtura fagabaga ni san sankere bɔ fagabaga Kadafi de ko don Mahamadu Jabate Salifu Togola ka kalanden kɔni an tɛ Dirisa Jara fo bi a kɔtɛ diri Bajalan na kɔtɛ diri kɔni ka barika k'a fɔ mankalan kama na namara faama ye Cɛkɔrɔ Jakite dalen bɛ Kaselakaw fɛ aa a barika cɛkɔrɔ ye donsoya kuma na ani donsoya kɛwale ye kɔni Nkawulen Sinɛnta dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ ji la donso ni gere kan donso kɔni Sidi Sinɛnta denkɛ kɔni Claire Sangare furukɛ dankɔrɔba in an b'a fɔ donsokɛ min ma kuma ɲɛdɔn silence ye kɔni Nkabilen Sinɛnta Badugu Mamire filanin teri kɔni Warabo Caco ka kalanden ani Andre ka kalanden kɔni aa mama ye karamɔgɔ kɛ Nkabilen Sinɛnta jila donso ni gere kan donso kɔni a barika dankɔrɔbaw ye namara faama ye namara faama ye sigi sogo don a bolo ka dagbɛ sogo to a bolo ka mali sogo don a bolo Mori bɛ farala ko kɛ farala dun y'a bɛɛ fa bɛɛ bɛ ma kɛ fɔlɔ. I y'a jɛ i y'u jɛ o ye u tanukan dɔ ye Dunbuyaw kɔni. Dansɔgɔ. Sangareji su Sangare dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen n tɛna nɔ donso kɔni dagɛtura saba fagaba kɔni don kelen pe ka na di Seguba Tarawele ma festival donso kɛnɛ kan kɔni. Burama Jara labɛn ye donso man ca Yaya Sidibe dalen bɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni baba faga y'a kɔni yarɔ nɛgɛ karafe n bɛ n da suɲɛ ka nin yɔrɔnin fɔ Yaya Sidibe ɲɛna ko n y'a ka nafolo caman dun sa ɔ nka nin kalo tile 30 bayabadenw ka kɔɲɔko yɔrɔ la a y'a fɔ Yaya Sidibe ye o ko n mago bɛ n tɔrɔmafɛn kama na kɔni ko n'a kɛra kɛ donso ye bɛɛ faga donso kɔni ko donso sogo min nege bɛ n na i b'a dɔn wa minankɛ kaba kɔni o de nege bɛ Bakari Sangare namara faama la kɔni Banikokaw ka doni Banikokaw ka tile Yaya Sidibe dankɔrɔba in n b'a fo donsokɛ majigilen kɔni donsokɛ sabalilen kɔni bɛɛ kunko kɛ Yaya Sidibe kɔni ko ne ko a bɛ fɛ a k'a jija ka Umaru Nɛgɛba Tarawele ɲɔgɔn bɔ n bolo kɔni foroko dalen bɛ masabilakaw fɛ yen funankɛnin fitinin a barikaw ye bankɔrɔnkuru kunturu la kɔni a barikaw ye donso sogo caman na kɔni ko ne ko k'a ni kɔ ŋayala adamadalen bɛ ŋayalakaw fɛ yen funankɛnin min ma kɔrɔbɔ kɔni Umaru Nɛgɛba Tarawele tɔgɔma ɲɔgɔn Nɛgɛ kɛrɛfɛ waati ale tɔ man ca tuguni nin tun ye Yɔrɔ Sidibe a ka nɔrɔbila dɔ ye bi tilegan in na yarɔ k'a fɔ ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka olu bɔ ɲɛnafin na yarɔ tilata nata ni o bɛ bɛn nin kalo tile 28 ma Bugunikaw fɛ yan Yɔrɔ Sidibe a n'a ka kalanden Abudulayi Tarawele Muntugula bulon o bɛn'u tigɛw bila cɛjuru la Dama Dunbiya Bilakɔrɔ Sedu ka kalanden Damani ale ka sanyɛlɛma hukumu kɔnɔ Turakabugulakaw fɛ yen ni o tɛmɛna ka bɔ yen nin kalo tile 30 ni a bɛ bɛn juma nata ale ma jurufɔ kɔnɔ min mankan filɛ ka bɔ nin ye ni o ye Seguba Tarawele afuden kɔnɔba Jakarija Sangare ka kalanden ale fana bɛna i tigɛ bila cɛjuru la Bugunikaw fɛ yan ka k'a fɔ ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ɲɛnajɛ soma den n'a ba jinɛtigi den n'a ba wɛnba den n'a ba donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen yarɔ dankɔrɔba dankɔrɔba dankɔrɔbaw caman welelen don i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fan caman fana wɛrɛ fɛ ka na i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ kan ka na fara Buguni dankɔrɔbaw olu kan i k'a dɔn k'a fɔ nin su in denfaya talen bɛ ka di Bilakɔrɔ Sedu Keriba Sedu Bajinɛba den Torofere kuma tigi i k'a dɔn k'a fɔ jiritigi ni turabuba tigi ale ma bamanan dɔnnifin tigi ale ma i k'a dɔn k'a fɔ Sedu Bagayogo a n'a ka cɛdenw ni Ala sɔnna a ma u bɛna ye nin kɛnɛ kan an bɛ foli di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donsokɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo an ka jɛ ka Seguba Tarawele an ka jɛ ni ka ale lamɛn ni Gawusu Bagayogo u ye ɲɔgɔn sɔrɔlen min kɛ Wɔlɔdokaw fɛ yen aw ni ko Sugule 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 nka mɔgɔ in man kan. Woro kelen ka ɲɛ bolo donso jinɛ kelen ni ɲɛ jɛnɛ. Nama ko lamɛn. Jinɛ kelen ka ɲɛ jɛnɛ donso jinɛ kelen ni ɲɛ jɛnɛ. E ko la i baraka bunya le ko la jalo. Ɲɔgɔn da sugu ka taa ne fa yɛlɛ ɲɔgɔn da tɛ ni su. Sɛgɛlen di kasi dunun na gwaso. Bagayɔgɔ sɛgɛlen di kasi dunun na ma gwaso le kasi dunun ni. Kasi dunun da ma Gawusu le kasi dunun ni. Gwaso sɛgɛlen di kasi dunun na bagayɔgɔ. Bagayɔgɔ sɛgɛlen di kasi dunun na ma gwaso le kasi dunun ni. Bi tilekɛ in na an bɛ nin nɔrɔbila in di Kɔlɔbɛ Kulubali ma. Nko sɛgɛlen di kasi dunun na gwaso. Sumaden ni kɔkɔden. Sɛgɛlen di kasi. Bonekaw ka magoɲa jiri dangulen tigi kɔni kɔntɔnboli tigi ani jafɛrɛnba tigi ni kunberenba tigi kɔni turabu tigi ni jiri tigi kɔni suya tigi Kɔlɔbɛ Kulubali de ko don. Tɛnɛ furukɛ bi tilekɛ in na an b'a fo ko ne ko k'a ni ko. Gwaso sɛgɛlen di kasi dunun na ma Ibaden kasi dunun bange. Nɛgɛ karafe dɔnniba in ti bɛɛ ye. Janko sɛgɛlen di kasi dunun na gwaso. Sɛgɛlen di kasi dunun na ma jɛnɛba na kasi dunun. Ne m'a fɔ ye n ko dɔnni kuma fɔbaa de ka ca nka bunadamadenw mago ɲɛbaa ti bɛɛ ye. Kɔlɔbɛ Kulubali ye magoɲa jinɛtigi ye. Aa ne siri kun kɛ ma tɛ fakolo. Fali fakɛ jɛnfa ye. Saya nɔ ne baro ɲɔgɔn dun. Dansɔgɔ. Nin fali kɔrɔkɛ Solomani ya ta tabule ka n bolo. K'a fɔ numukɛ ye Koniba ye. Koniba Bagayo ka bɔ Wɔlɔdokaw fɛ yen kɔni. Duru duru kuma ni duru dala suma bula mɔgɔ la n tɛna fana de fakoli ko tɛ ko gansanni. Dansɔgɔ. Bi tilekɛ in na an bɛ fakoli siw fo. Numutana in kɔrɔ an bɛ Sanbalo sɔrɔ ka fo Masabilakurakaw fɛ yen. Torofere komatigi kɔni. Masabila komatigi Sanbalo de ko don. Ko ne ko k'a ni ko. An bɛ Sabani Sinɛ fo. Subaga minɛ Sinɛ kɔni. Aa ne sera numukɛ ma ta Moriba. Bugunikaw ka dawuli ye Sabani Sinɛ an b'a fo. Tɔnin ya numukɛ wele ka Moriba barika ɲi. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Dankun kɛnɛ kan bi tilekɛ in na kɔni. Wuli k'i yongo Koniba cɛ i ni wala. Karamɔgɔ Musa Kɔnɛ n ka foli b'i ye. Ne ka ŋana dɔw. F'e sigiyɔrɔ la kɔni. Ko ne ko k'a ni ko. Waso. Mɔgɔ tɛ da mɔgɔ la kɔntan, mɔgɔ tɛ da kelen mɔgɔ la kɔntan, mɔgɔ tɛ boli mɔgɔ fɛ kɔntan. Kana wale ɲuman kɛ perentan ye fitiriwale fɛn tɛ. Kɔlɔsi bele di Kɔrɔ ma nɔ fɔ kura ka kɛ. Solomani Marenkɛ Mbɛni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni numutana taara yɔrɔ yɔrɔ a bɛ ne hakili jigin taaden ni baruden na kɛ Daramani Dunbiya Dɛkɔrɔ a barika dankɔrɔba in ye ko fila ni numu cɛ ko nɛgɛ a barika Dɛkɔrɔ Dunbiya ye mobili kura kelen namara faama ye kɔni numuden tana cɛnbali dɔ don wa numuden cɛntigi dɔ fana don a bɛ hakili jigin farakarankaw ka jɔsiba la miliyɔn nibaga kɔni 100 100 nin baga kɔni komajugutigi turabuba tigi ni yiri tigi kɔni farakarankaw ka jɔsi samakɛ Cɛ jantigi Madu de ale ne la ko fɔ. Barika jantigi. Kabako kabako kayo Mamadu Mamadu dalen bɛ kayokaw fɛ yen Mamadu Kulubali kɔni jafɛrɛn tigi ni komajugu tigi kɔni aa cɛ Aa ne siri kun kɛ ma tɛ Bagayɔgɔ. Dansɔgɔ. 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 Kabako. Numutana in bɛ boli numuden cɛntigiw de Ni nɔfɛ. ɲɛna dunun ne fana fɛ Bagayɔgɔ la. Juru in bɛ ka fɔ dankɔrɔba min kunna, a balimakɛ bɛ yen, Waladu Koniba kɔni, Koniba Bagayɔgɔ kɔni. Ee Ka siran kɛ san ye, a sababu ye Bakaro. Walakɔrɔ Seyidu bɛ Bugunikaw fɛ yan. Ee ee. Toro banba yirijugu feere kɔni. Jalokɛ i t'i mankan da. San dɔn kuma tigi ni kalo dɔn kuma tigi kɔni, Bolokɔrɔkaw ka se. N'o tɛ kuma dɔ bɛ n kɔnɔ n b'o f'i ye. Yarɔ ale ye nin kalo tile 30 Bayaba ka nin denw ka fɔliba in. Bɛɛ m'o fɔ fila. Seguba Tarawele bɛ na nkɔni min fɔ yan, yarɔ a denfaya b'ale bolo. Ni fila kɔni ye bulon k'a nɛ Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ nin bɛna kɛ Seyidu ka kunnandiyaw caman ye. Aa kabako. To an kan kɔni fɔ kuma in lamɛnbaa ni fila tɛ bulon mɛ bulon man ɲi fila ma. Ee o cɛ. N'i ma bulon bila an tɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. Ayi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔnɔ kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo k'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ko waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye donsobaw jɛna ni ka waati min suma k'a ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaaya so fɛ i k'a dɔn k'a fɔ kulu sera sama bi tilegan in na ka taa sɔrɔ jɛkabaara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ fo ka taa se Musa Watara ale ma réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛden ɲɛmaw hukumu kɔnɔ Karamɔgɔ bɛ ka i kɔnɛ réseau Mamelɔn ɲɛmaaba Bamakɔkaw fɛ yen ni waati in na arajo Tisa na ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se tonton Modibo Fode Sangare ale ma k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ tilegan in na nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama i n'a fɔ kɔrɔlen ko donsoya kanuba donsoya tɔbɔtɔba donsow ka sogo sutumaba n'a y'a sɔrɔ an donna maa min kɔnɔ maa min gasi la hakɛto ɲini maa min gasi la nin waati in kɔnɔ k'a fɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi ye o k'an to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye o k'an to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye k'an to mandemori ye ni k'an to dankunna jinɛw ye k'an to donsoya kɔrɔman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'an to manden kɔrɔman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye aw ni ko aw dansɔgɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna ma 31 don an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin kumaso in ale kɔnɔ yan ni Ala sɔnna ma aw ni ko aw dansɔgɔ ani ta ni sisi O ne ka jago kɛlen ka tɔnɔ sɔrɔ nka ne ma k'a ye i bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ. Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye nin ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye kun ye. Dan bɛ siri dankun na ale tɛ sigi bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni banikɔnɔ cɛ fulakɛ faama Bakari Sangare namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ.